Kabama kota toke odiarela ede verda ngomala Siga zote bembro madiati tire verda ngomala wasambenya Kabapla kota toke odiarela ede verda ngomala samudenya Amenya manere na tegaka ya blonde benga na biondala Choferi bago moya mobacho meta So de la te me mola diwe mai ade benga mo la ti Tijeni wala soro tijeni benga mo Mana sama de numba mama no de benda kumara Ngongana programa ngana chana ta kumara Ana wolo ma bisina Soma ya wolo ma bisina ae amani mago
Nobody had it to do it, so they were at it. Someone they got up to the people of Black Sadola, I'm not going to see that. Someone they got up to the what did he have blood to all the politics? Someone they got up to the Voilà, adia, mimi na yeye joro sirene mlela. Ablenge, ai, kuya ina jamala re, kule kile. Voilà, akajo mabebe ya, kama mumogo, akado. Dozo ni, dozo karumo ni sumo karumo. Dozo fle, ari dozo fula asambabe. Dozo fula ye keme woro ye, fle ko dire. Keme fla. Ni mo bi bezore lo ala avec jabati bolo ya kabo mako ala bo wa jilba abaya wala ofle de jabati jelmarbo lo tabana kabo ye namo kimida anjo dara boy mai de baga mai ada jisbi wala fala ko jimida aya ko kele ya hera mi ko bole baro do winda man wala Nipe do ngala ni ma jimi ndo amaro ana jimi ndadu ma joro aya ko kenya jelmoro mana busego kon ba dene penade adu suru ma mlode akwa bi alapo ka kirafo nyama ma yakku pe sabu amale krabo ka de kasuya ne mana faye ame do kai ala kai asu ala ka tan usma jelmoro ni ya gianga nya kasa biya be biya ko ya kai na ni ya chele na wajin sika kana ali selemoro ba chele bi do sura kabe mana fa so ko la wale mando ka dembo mana fa de ta ko da le ka marfana ala ila kabido ni ke wasro bora jigi ya do jigi boy ndere fe ya karbi jigi be ndere ya do maka di kusuja jole do ya so asena ya ndo apaseka ya so me moda sigile do karabe kala men ge sabula chami do ngoni sila boga to akaso ay do so ya kan ngoni ako sila ya bagale be jigi boga bile kadima
diga bisiriya ko ya mala silamɛya kɛmɛ fila ko k'a bila ka di alimakɛriw ma alimakɛriw segu ye min fɔ de ko silamɛya ba kelen ani kɛmɛ fila o filɛ de a ye taga bɔ segu ta ye marabu segu a ye taga bɔ a ye ko ba kelen ani kɛmɛ fila filɛ de wala a bɛ kɛmɛ fila di alimakɛriw ma wala a wari filɛ de solo a b'u bolo ye dɛ a kɛmɛ naani denw don n'o bɔra ye a ka na ni miliyɔn ye sa. Jabatɔ de furu bɛna se filatigiw kɔnɔ ma ko sadeli safɔlɔ ti kɛ saba ɲɔgɔn ye dɛ mɛ sadeli bɛ saba ɲɔgɔn bɔ don dɔ la kira sama yala a ka saya cɛ a ma sa fɔlɔ dɛ a bɔlɔlen don mɛ a y'a dɔn ko mɔgɔ dɔ bɔra ale kɔ n'o ye jigi ye ko bɛ yɛlɛ bi bɔ cɛmanninw na don dɔ la alimakɛlaw a ye daga kɛmɛ fila o jigiya ye ci bila a ma jigi sira yan jigi ka bisimila solo cɛw farala ɲɔgɔn kan jitimu cɛw farala ɲɔgɔn kan manden cɛw farala ɲɔgɔn kan mali yɛrɛ cɛ bɛɛ lajɛlen sabula i y'a mɛn ko diɲɛ bɛɛ ye don min na i ye dugu min na o y'i ka diɲɛ de ye koyi i tɛ dugu min na o i tɛ ɲɔgɔn dɔ la dɛ wa diɲɛ bɛɛ y'a so de la diɲɛ bɛɛ n'i ye min kɛ yan ala kelen yɔrɔ bɛ cɛ jigi wele fɛn min kama i ye se min na o kɛ su nin na i tɛ se min na o kana i ko kɛ yan su nin na i wele don fɛn dɔ de kama awɔ i wele don fɛn dɔ kama i y'o bɔra dɔɔnin ko t'anw na yan dɔɔnin t'an na wari t'anw bolo mɛ diɲɛ ye kanu ye i bɛna namara kɔtɔ ye kɔnɔ na mɔgɔ min i y'a sɔrɔ kɛnɛ ye jigi n'a ka jama ye a kɛ tɛmɛ ni fɔli ye a kɛ donsoba a k'a daminɛ n'o ye k'a fɔ ani ko
Ya dugu gaya baru di gaya ma, dugu lana gaya baru ma murjangwaya. Kansara nuhula, kansara kerangula, kansara jelihula, kansara nyamakala deni nyamakala bari nyamakala kerangale. Jinsu, so saya ini jinsu.
Ofrevre frabra subra kuni nama bra kode gani jalan wa ini ngamal no ni nama ko ko na sanyi ne ba ko na sanyi ni manya magala ni mala gre tege bla sigi tam frana ne ba de frama wakati tura frama de ne tura ba ngambro dozo ke ji dia suni ro ne no ni mo iro chama mandri misu yeni do ma wege bla do suni hangi la je do na mana mudu ba ni mana ba ni do ya da pale mangani lo ni ne da pale mage ni su ya da pale mangere Nakora no la ya simi ko mata para jelle lanchi ni wala ni so wala so ko zahiri ko ni so ifle tele ba muri la chini no Jini sama jini yani, handere yang jini ulala ini sabaro. Nema boso lai bulola, kalau kita so bote. Jini ma boso lai bulola, sangle so bote, kletan ni so bote, punya so bote de. Jini sabaro ni laga ketu suenya boso ni bongo. Nanga doso kani ngati doko mena vladu jesi dara mabu so bolame dage fra bubu bolame sigi fra bubu so bolame sense fra bubu so bolame nanne kan ngati doko mena fli bo de basi ko mena jine bala doso so re vladu nene ka so allo dan nene ma so allo gan male doso ngone bo ko yeso ko yeso ko jawre bode So if you have the bubble, Jini for Nisu Nema was all right. Nisobiso Ganjabi, Nisobiso Ganjabi, Wajini Mangasaka Selo is was enough for a bono, Nimanga Pasela, Nimanga Selo, Bono, you tell a love like a super Bono, Voilà, le son, akara sunu nga kuma jamba yare, ngoni ke se ka fo. Oh, ay dugro ne, mi ya kuna ka jabo, akara kuma no yare. Ni su ko tawolo. Trontal, come basicarna. Ne be bo ta ka du ba. Yande ndengala no ko wala. Ne to kon ci sumaru. Ta ka du ba.
o caman bɛ nɔ arajo la parce que anw ye farafannifeerelaw ye o dalaminɛ kɔrɔ de ye ne Sumaworo an bɛ yen Nkonofo mana bɛ na wuli a y'a sira fɛ ne fan bɛɛ donjo nka n tɛ tagala kura tugun dɛ parce que marifa tɛ n bolo denw ye marifa minɛna n yɛrɛ fana sen man ɲi n denkɛ filɛ n kɔni o ye Nkonofɔla ye o ye kumabɔla yɔrɔ caman ko n b'a fɔ Samu denkɛ hali bi n'a ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ don wɛrɛ a sogo tɛ ne bolo ka d'a ma dɛ jama ka ca an da fɛ ka kuma jɛnya k'a dɔn sɔgɔ k'a ni ko fo an ye kuma mɛn n'a sen ye faraba sɔrɔ don do a b'a dɔn ko donso bɛ yen mana min filɛ nin jasira de y'a na se yan e kanu de y'a na se yan nka n tɛ mana dɔn bɛrɛ o donso dancogo k'u ni ko o baara b'u kɔrɔ ala sigi jago. Iliko ni ye ci ye kɛmɛ naani ma sɔrɔ ko ko bila kolo kɔnɔ k'i da sɔrɔ Iliko karamɔgɔ a ye nin fɔlen ye mana sokɔrɔ b'u la ye an ka taa o bɛɛ ye donso ye an ka taa kɔrɔ. Mana donso mun bɛ yan mu dɔw wale kura dɛ mɛ sinɛ bɛ yan solo wale kura ni donso fasadara a y'an ma don donso o de b'a diya a ye wula a ye dɔ kɛ o de b'a diya nin tɛ ko wɛrɛ ye koyi a ye wula kɛ dɔ kɛ.
Doso gani muri bati amuga. Doso bulle nera muri jebodanya. Don't so grand that you will not. Some of our very I am another manga. Who never knows the God knows so many what to say, visiting or never know what I live on the opposite. Good to say, Manando say abando, Mananso abando, Manawuna abando. I cannot do say I come so never my head, so that's all I need to win. When I got to someone in the Havana, one never the Muslim. Not to get to so many Yanni to say, I get a good you can have fruits of all I have a Daniel. Cadu so get a couple of Bocla Mangambe Famela on watching in Yona, Sita Silamena. Upon so they get a plug among Calibandri. I can never let me. Voilà, connaît ça, mais les connaît mana burka. Kale te se kola de bala da masaka kogla. E che de gande bra wala sabri sabane sanduri masaka potien. Masaka kogla. Saro sa sola he. Ibabe digila. Na ese kola. Kote bala le bra ida da le do zon ken ci rom na pari ya be su ko frati. Ko do ni ma de la. Nyoni me. Kan ɲɔgɔn sɔrɔ a tɔgɔ kɛ ka tiɲɛ fɔlɔ la n'o ye balaja ye basi tɛ ale bila i bolo dɛ ale bɔlen don suyara ale ta ye fa tiɲɛ
ni dasara bi de no ta da inora do su ko la ko aya ira de ngala ale bena sila la sunna ay so don le fa ko ble kana noe ko do ni mo no fama kamba truba ko alo ala bolu ke fawre siya fa abole mona ole jidu babo ka tabe ma chama ko tsene ni be fo kunje o so dangle ne ni bol bo ko me ga daw ma ko me ke be ga asrapo o so zane ne sabra ni ma di wala jobo ko ka manara ka ma ni o so zane ma ni jenne ya ni tele so ko ya ka ba o ni ya ni na ka ba ho ida so ni ko karabo ade wala lay ni ko ida so wala je bata ya bla ga ta digal me wala jiga nga ka je ba ko je ba nga ka je ba ko ata bo mana na nda abefika kudo kede wala sisa ko bena damene sa pro sisa nyabe chekundo la barala utisika donje wudo na kanusi ma tisika kete fam vele ka kudo fo parce que wulu bla ko e wole na mo nya ba gwe wala mai ka kunji ko baba alaje nyo na bade na shinji ku bismillah kafara isa ka ke bismillah baga mangrade ka ke bismillah yo de fo nteri o de be tere blon fa on a melon kasi kan kele olu de be panyon fe senu ngwa ka sebu sala be amado kene la fo ka ke bismillah amado fa ko ko jeni mode ka ke bismillah o ayere ka artiste bele do be ya kabako burama ka ke bismillah jigi ablombe a jereba na de chef mar kemeli ale na ka jama ko bismillah sawo sawlu de festival dozo moni organiser palela ka wele bla mali kono ani mali ko ka dozo ma kanga fra yo nga ka ke kuluye ka do dakele fe ka bo dakele fe ko bismillah o to kundiga ko yen kono ka do ko duma do be ko fe o ni somo do na ko sigite ni fen do fe na ma fo ate famule ko bismillah e da so woni ko ndo ye chefo ni ame fai wulu la mulo ya an na kunyere de wulu ko e an be na wulu de kama ima jama'i na ya mo su be bi abi ngolo de no nye nono njana jugu yu labushi jugu yu nene ku labushi kuta dabla fo bisira je be bi abi dobe manabula bi ni yolu shen folo e umma de ka manabugo to me o na do go do biya nga sabu de o se ya ana fate je bi mo baga fago koma ko jel murgo mbe ambi ni yini je fa fe ibe soro mana wani ala sona ka ta se klefoma ka fara ka isa ka ta se klefoma ifede ma ye ambi okuma ne nyo fo isa woni aye kerenga na ma femi ya to chere diga blo salonga ya ala fara nyina jirana ay nyina kaya ambe do ke ala ka sawale jirana iba fo karamo jige ake foli ka katigo la annege mo soro ko jigu sawon sa shengere kan nege ba soro antana je ya ga sekun da ma de biambi te ma na ka ta se du jema ka ta so kan ko wala jeliboro no bora ya nga marabo yakoba ncele aw ka ko futini ko ba asemi do akalega chekoroba do ni jamane na ni ala je aflate ya da mbe balaja ya ka sale wa ko fay na isla bi akemesro mo ni nale ya abalaja renga bismillah kapala jamba bwe keme kamlaka ka ko falaw ma yakoba ncele ngoti ka bo manaya wala ka bi ya adira wala ay ta serba ko ko fredo oh ni ambe kudi bane ya
Burro kulangana nilla turkalano mangane. Double la dura jasrakano. Double la dura edeyilo. Double la dura edisemo mawagana. Double la dura edisemo sala. Lingi la jedonino. Kurang dora ingin wala siribani so. Siriba. Mane wale duro flalu. Kansara wala bala muri pasamana. Kansara wala bala musoya dokosana. Kansara musola musoya zirala. Kansara musola musoya sabyadola konna duro bimula mbugono. Nabina soma ilaje. Soma ni la kale de soma kadunda la brama mele kakolona la brama mele kasroti hijme mele rapsati moro mele ne borola ne boro ko nyallale toba boro ko nyallale ne boro bana nyansile sini sini wona to lunu be braso dore Sereba ni bella tru sano se no sereba ni bella tru du ma se no sereba ka jiso ni fe so ho bonyona ka bo so ni tasu so ho bonyona kidere so jamuna tan ki so tola sereba ni so debe suga ko manam gone na ne ko no sile kan ko ma yo be manga ne ma fe me ko ro fe ma ke ne ko no nyina o no ko ro bane ladro la bene ga munu fa ya dia kono abere ga ke siamu so bala bur ro ira ke ala ai bitle ira ke la fe di la sereba ne ladro me ne ladro no ye volondre nga vale kono nyina sereba ala kelle so mani so ya bundi ye bisune no be manga ne ladro no manga ne na sereba sandi waro be de sereba satalle ka janni namba paradalle ka jamani namba accident ne ka janni namba kene alle be sereba bana dulle be serala sereba ladro na munu be manga sereba ni so Sereba ni kera pemain, bagian jadi pemain. Pemain mau apa? Ni jadi matu mandela. Sereba, ni perempuan kita punya kelengan ni jama apa ni no? Jama kalela, tak punya kelengan, jama katiga, tak punya kelengan. Berada di mana dulu kan no, dalam putih bohong. Ayo segera fokus buat sereba kau deh. Segera. Ya swasa aliko yo fokusu ni definitely mbara ko serba bigere gandiga awo yina sangue so mena ga chuko mena kito no ge fa ya wi ndiga kila ko na amda ko fala no ya tan mena bigere morbo serba do anyi mo bado afa fe be ya suni na turko bunda bu kono anyi mo ba serba de ko fredi mo na micro ne gel morbo aya ko kele ya suni da fa chamana ko awo ma bisul ma manta voilà merci mana sabali sirba kubala biya ko ne kuma manta ni soja ba ta bla ka ke tasma fie ni dadi masa ni basa jeli ka be do so de na bafo ka soma de na bafo ka je nyogo fo ka kanu nyogo fo ka nga folgala fo ka nga je fo ka jiga blon fo na bawo na baga serba ko kaba befo kala ni so diara bi na juru fo jigi yala wuli ko ni jala ye kambe ama dashi pakele biya ka jamana ta a jamana musuma ka bela jelen jasa dashi pakele
ka jigi ka juru jasa ko k'a fɔ jigi ɲɛna ɲɛjuguba daga ani dajuguba jaga o ɲɛjuguba daga ni dajuguba daga k'a y'o di jigi ma sini sɔgɔma ka donso den n'a ba sɔma den n'a ba k'u jansa n'a ye ɲɛjuguba daga ni dajuguba daga k'o bɛ di jigi ma sini sɔgɔma ala sago i sago o donso den n'a ba de ko. Moribo n'i y'a mɛn ko jitumu n'i y'a fɔ Mali kɔnɔ bi ko jitumu dɔrɔn i yɛrɛ mana fɔ dɔrɔn i da la ko e ye jitumunka ye maaw hakili bɛ taa fɛn fɔlɔ min na o ye dɔnni maaw hakili bɛ taa fɛn fɔlɔ min na o ye dandu a fɔ Seriba ye n'anw fana kɛlen tɛ ka ko dɔ k'a la an jeliw fana ni fɛn dɔ k'a kan dɛ k'an fana mago bɛ cɛya fɛn dɔ la o fɔ a ye. N dɔgɔ y'i ka kuma jasa i ka kuma misali ye ne sɔrɔ Kela ne wulila n ko n bɛ taa dɔ fara n ka jeliya kan Kela Manden Kela ne ye kalo kelen kɛ ne jatigilakaw depuis ne y'a fɔ ko ne ye jitumuka ye kalo kelen ne mana don so kɔnɔ u bɛ t'i jɔ da kɛrɛfɛ k'i b'a sɔrɔ ko ne ye bugurida la so kɔnɔ ko ne ye bugurida la ko jitumuka kɔni k'a tɛ nin si hakɛ sɔrɔ ne dɔɔnin t'a la. Seriba i tɛna n bɔ bolo la jeli ni numu ye yan k'i kɛra n bɔ bolo la awɔ ne jeliw ɲɔgɔn kɛ fɛn k'i la k'i kɛra n bɔ bolo la e da sɔrɔ ne ko ala tɛ kunya di mɔgɔ ma gansan awɔ dalu y'i bolo a tɛ ban fo n'i ban k'a ye dɛ dalu y'i bolo wala jeli Moribo yani Seriba kɛ k'aw jaabi fo n'a y'i ban fana a bɛ se ka jaabi ka bɔ yan ka taa Senegali a ka jan dɛ mɛ ka taa san yɛlɛma ye ka san wɛrɛ yɛlɛma ye n'i tɛ ko dɔ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ Seriba b'aw sɔn a b'an sɔn dɛ a b'an sɔn araba kelen ko a b'a balimakɛ jansa n'o ye Balajan ye a ka ko fitinin ko kunba ani bɛɛ jɛ don a ye sɔnniko fɔ a ye balimaya don siliya don silamɛya kɛmɛ ko a Balajan jansa la k'a minɛ ka di Balajan ma k'a kɛ woro kelen san o la o de ala sɛbɛn sago jiri n'an bɔra Seriba la an bɛ taa sɛnsɛn sisan ka Madu Decɛba la kɔnɔya fɔlɔ ni denkɛ fɔlɔ kelen tɛ dɛ denkɛ fɔlɔ tɛ dɛ o dalen kungo ko Madu Jigo bɛ yen mɛ o tɛ yan bi mɛ n'o tɛ yan o dɔgɔkɛ bɛ yan o ye Decɛba de ye an ka Decɛba de bɛ fɔ Sejɛden ni Lakinɛden ani Bakajaden n'o sudiri fa den an ka taa dɔrɔn. I t'a fɔ ne ko i mana fɛn dɔ ka mɛn ko muso a ma ye dɛ a y'a kɛ ten.
Sukoye bolila bawlela, sukoye bolimina bimawale. Yonje baynesu. Manado se marawana banya manado se marado se marango gani waye. Mure fati ni duso manga yonje baynesu. Loe bro la juru la ye kisabale. Duya de kwaje no la yonje baynola. Ni magli yinu ne jona afadu ne pego ni makaya kaya mo songola me jara ya mo songola me siso bade ya mo songola me mo somola ro dele ne lore yo je ba leso mana muhudu si tafale jere so mo he ni so mo he ali wala no ma ndwa no brema ye so mi mo la ibola no fale manga betati la be manga o fale manga krese ha fanalla jonje banne ma bosu la tamne dinare bulo ma ni kala manga le mo kala mi ne se ni manga le ai jeje batare jeje ba wala jeje ba la jeje batare jeje ba jeje ba ni so wule ki blood dose ne de la ni to no Kaima muga me de bene wala ay ma broga me na leso Deje bene wala ay ma muga me de so le tere Maroga le nya muga me deje bandala ya de leso so nya muga ngele gila so le bongo Deje bene so Kafa kara dan narengara, kabe makara dan narengara, kaulah juga ya lah, kaulah nema ya lah. Jadi tu numpul hobi kaya kilembe, kansam menang ke sekolah obedanya, dijebani su, nema ko sekolah ebolola, dijebani orang nema ko sekolah ebolola, ini kasar, anu obenan ini masuk, anu obenan diri. Kaiba mu gamme de bana wala salam ko bana sati ko bana Siya pronto chamala le Oi flobli mo wala le Daje ya bli mo wala le Sese ya bli mo wala le Nana ngala ya bli mo wala le ne blo Songe ya bli mo wala le O sayire la le ya be mangane Deje bale ne so Nena le duro mana mo fanala Sini suko lobatenna siningana suko lobatenna kunyo suko lobatenna kalo kele suko lobatenna je bayne nemma ko suko lai bolola ne ka sa lobatenna ne ma sa lobatenna ay ma duga ora ba dia duga e bawe Eki madunga ema muga me bawle Yeje baye muga me ola so ya dunga le belo Anye wanu dula langlango anye wanu dula gane dalo So ya dunga le yeje baye muga me ola Okay, mama, what down?
Fam penala jaha jangan koni minggila deh ini adalah kemarin cek bari ni ala cek jadi baru dia belajar sirah flokai ale burangnya ini luka ya makompa dia sebab dia ko silamɛya kɛmɛ jeliba ko k'a d'i ma k'u ka sanba sogodira ka bɛn tiɲɛ yɛrɛ jeliba ma ne yɛrɛ b'o sɛbɛn yan koyi hali ɲina walasa bilayi tara wala lɛ kunkolo di ne ma ne ye kunɲɔgɔn kelen k'a lɛ bolo ka maga dun ni ala cɛ jeliw ni yɔrɔ bɔ tɛ jeliw de mara k'a ni ko sa balajan nalen bina sɔgɔ iriko tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ fikiri wa dɛ kɔni i ka siyɛ faga dɛ mɛ i tɛ se sogo faga la dɛ wala nin ye balajanba ye ko silamɛya 400 balimaya jansa don donsoya jansa don donso den na fa kɛrɛnkɛrɛnya den de ba tiɲɛ yɛrɛ o ka sogo dun a ɲɛ 40 ma silamɛya 400 k'a minɛ ka di jigi ma degebagakala jansa don o mana bɔ yen dedeba dɔgɔkɛ sunkalo a ko mana fa a ye dedeba de di don dɔ de kama wa ko dedeba y'a dogo ɲa dɛ fa y'a di kun min kama ko dedeba y'o ɲa ina ko bɛ bɔ dedeba sɔnna fo sogo fagabaliya mana ka bi y'o sɔrɔ bilayi o kelen dedeba ka sogo faga ko silamɛya 200 dedeba k'i jansa don ko k'a minɛ ka di jigi ma ko jigi ye kɔni fɔ a kana tɛmɛkiya donso den na ba bɛɛ jansa don turula madu oh ida so ya faamuya dedeba dɔ ka wɛrɛ kan de abudu ko dedeba ko kɔni i bɛ dɔ fɔ a la de ko sogo faga kɔni k'a y'o kɛla silamɛya 200 ko dedeba ka kɛla jansa don ko k'a minɛ ka di kɔni fɔ ma o bɛ bɔ yen turula madu bugaribɔ mana fa n'a bɔra mana ya ka taa turela a bɛ jigin a jatila la mɛ ale madu a fana ko ale ka so silamɛya 200 dedeba mana fa su jansa don ka minɛ ka di jigi ma o ni sunkalo ka 200 o 400 de k'o minɛ ka di jigi ma jelimadu kuma minɛ k'i da o ɲɛfɔ mana sabali ngalondigala ka ko ne sere pako baga fako ko ka dedeba jansa ala lɛ kamana ala sogo kamana ka taa dale baga fako ma baga k'ale b'o sereya fako ko ten waliɲuman sara tɛ mantu ye dedeba ka kala jansa silamɛya 200 k'a di jigi ma manabugu donso a den n'a ba olu ka kala jansa silamɛya 200 k'a di jigi ma ko deseba ye donso yɛrɛ tobinji la awɔ ni ala cɛ k'a bololankolon tɛ donna so i dasuma ni ko duguya jerika ten basejɛ ko tɛ ko 40 ko deseba donso yɛrɛ ko k'a minɛ ka di jigi ma basejɛ e y'a ko teliya cɛ donso duman kɔni bɛ ne bɔ a jansa ka ca an ka ɲɛgɛnɛ k'a de ko silamɛya 100 n'o ye dedeba yɛrɛ ka kɛɲɛmuso ye ko silamɛya 100 k'a ka kala jansa don ko mɛ k'ale ka mɛn ɲɛnafin na dɛ ko silamɛya 100 ko minɛ ka di jigi ma sɛdiya fana ko de ko 40 ko k'o di dedeba ka kala jansa don a ye nin minɛ ta a ye ta kɛ mɔgɔ ɲuman jansa wari ye dɛ mɔgɔ lankolon jansa ye bolo bulu ye an buramuso fɔlikɛlaw ma wala jeliba nin ye sira kan ye ko tasi 140 ko dedeba ka kala jansa don ko ale ka sogo ɲimi yɛrɛ ko ka 40 minɛ ka di anw nakalamɔgɔw ma 100 ko minɛ ka di jigi ma ko dedeba ka kala jansa don sira barika wala a ye dedeba ka laseli kɛ ne ka jeli ko n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen
ne ka jeli i b'a fɔ jigi ye o ni sunuji numukɛ kumakan de numu musa anw tɛnɛmuso de b'a se diya ye ka bɔ fara la o den ye balajan ye balajan benkɛ de ye o don a ko musa a fɔ jeli moribo ye o ko na sɔnni ye arabado ye na jeli su kɔni dɛ jigi sɔle ko ye bamakɔ kɛ jango ye fɛn kɛ den jeli ba ma bi ja 40 ka taa fɔ woribɔlaw ye kɔɲɔmuso nakun ye dɔn dɛ yan tɛ tɛmɛ la o tɛ ne ye numukɛ min ye n fana tɛ baara dɛ k'u ka jeliw sɔn dɔɔnin jigi i kɛ nkɔni basigi n'i y'a teliya su bɛ ti sa la jigi n bɛ fili ka da numuma kɔrɔfɔ ɲɛna i ye min fɔ i ye tiɲɛ fɔ somaw ni donsow ka yira u la n'i ye fiɲɛtɔ wele i bɛ mɔgɔ fila ni yɔrɔ tobi parce que a n'a ka bereminɛla natɔ don a kana ɲinɛ jeliw kɔ o de ye ala sago sago nin tɛ baasi ye nin ye baba kɔrɔkɛ mankan ye musa bilen a ko ale sigilen don kɔrɔn fɛ mais baba bɛ ci min ɲɛnabɔ ale ye k'ale to kɔrɔn fɛ hali n'ale yɛrɛ bɛ ale yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛnabɔ i m'a ye mɔgɔw k'a fɔ karisa mɔgɔ kelen k'a fɔ karisa tubabu mɔgɔ fila k'a fɔ tubabu hali n'a sɔrɔ tubabu cɛ i b'a sɔrɔ a bilennen don a ko a bɛ bɔ ka baba ka hɔrɔnya jansa musa bilen de ko de a sigilen bɛ dasi 100 a ko sanu t'a bolo bi n'o de a tun bɛ sanu bilen kɛ ka baba jansa k'a di ŋɔnɔfɔw ma miliyari t'ale bolo bi mais a se ye dasi 100 ye ka baba ka hɔrɔnya jansa k'a bila bara kɔnɔ o de ye ala sago sago. Voilà, Musa Bilen barika jeli Moribo o mana bɔ yen n'i ye diseba de ka ye a bɛ ala fo a b'a kira fo n'i y'a mɛn donsokɛ ko mɔgɔ de b'i la a b'a dɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn k'a baw fo k'u waleɲuman dɔn k'a musow fo k'u waleɲuman dɔn k'a buramusow fo k'u waleɲuman dɔn n'ale ko k'a bɛ bɔ ka taa kungo la ni wari t'ale bolo ale tɛ se ka taa kungo la kɔlɔya de b'i jɔ n'ale ka ko de basi ye donc se tɛ ale Bamakɔ dɛ donc a bɛ baba fo ka baba waleɲuman dɔn ka nabaga k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn n'i ye jama wele n'i ye jama ye i bɛ nisɔndiya hali ni miliyari b'ale bolo bi ale b'a nin bi ale t'a nin dɔwɛrɛ ma dɛ jama min nalen ale b'a nin o de kosɔn a b'a nin balimaya kosɔn silamɛya ba kelen jama o jama ni bɛ yan a b'a badenw jansa hali bi u k'i janto a la yanni ko donsokɛba kɔmɔgɔba de b'i la wala n'ale kɔmɔgɔw tɛ n'i ye foro to ale bolo bi foroko bɛ tiɲɛ mais dɔgɔninw de jɔlen don jɔyɔrɔ min na o de kosɔn ale bi kafa ka yaada ka taa kungo kɔnɔ ale ka sogo fagalen tɛ a dɔgɔw ka sogo fagalen don ba kelen fo k'a minɛ ka bila jigi ka kule kɔnɔ a ko silamɛya kɛnɛ a tɛ se ka sigi kɛnɛ kan ka kɛnɛ wuli kɔrɔ minɛ ko ko la bɛn ni ɲamakala t'a la ye subaga ye kɔrɔ kilela tamala ye subaga ye ko silamɛya kɛnɛ ko an natala mɔgɔw ko minɛ ko bila an kun an ko a ma k'a barika seru ah i da sɔgɔ ayi fa ye jigira musotan caman b'a jire jigi ma tile mugan na o ni su ta tɛ kelen ye a ye 2000 fana tɛ yen wari bɛrɛ ma sɔrɔ kɔ 2000 fana tɛ yen fɔlɔ jigi n'i ye manamana kan fɔ la ko sogoko dunne ta bɔlen ta mana donsow ye yan koyi kɛmɛ kɔrɔ kelen nin fɔ ko na kalanden ka bɔ baga ko k'o minɛ ka di ma ko i ko sɔrɔ tun fɛ sire i ko nin ji filɛ ni samani ma dɛ sɔgɔ tile mugan na sudan caman b'a ji la ma sudan jɛra o sɔrɔ ne so yan jigi daw nɛgɛ bɛ yen wala seriba kanda o ye daw nɛgɛ de ye mɔnɛ yan kana hinɛ daw nɛgɛ la dɛ jeliw ye kankaramuba den ni sebatɔrɔba den de sigi sebatɔrɔba mɔden o sigilen de kababugu sen mɔden den de sigilen a kana hinɛ la dɛ a y'a minɛ fa da ni ala tɛ fɔ ka wari di somaw donsow a dansibali ko arajo baarakɛlaw caman bɛ yan dɔw bɔlen Bamakɔ ka na n'an fana m'an yɛrɛ ɲɛfɔ dɔɔnin a na kɛ nafa tɛ yan a y'an tɔgɔ da han n'o tɛ nin caman ye konin dɔ bila ka na Bamakɔ ni yan kɛ jan anw minnu bɛ yan an fana bɔlen so konin dɔ kama ni ko kɛra ko dɔ bɛ kɛ dɛ mɔgɔ tɛ ɲɛkɔrɔ dege sunɔgɔ la
Solo kana la presse yanne mana ye bamanan na fɛ ko ye dɔɔni ye den kɔni b'a daminɛ sigili la ka tila ka wuluma ka tila ka taama ni ala sɔnna solo i bolo bɛ i fa kɔnɔ ka yan ye mana ye a ye fɔli kɛ jigi a ma taa numukɛ kɔrɔfɔ ɲɛna a ye min fɔ o ye tiɲɛ mais ni min yɛrɛ kofɔ yɔrɔ dɔw la n tɛ hali kameramanw bɛ yan mɔgɔ ye ka ɲinɛ o kɔ dɛ Jefaga fole fole gaye dawra baga ya fole aho kadene so ko gaino la ngane so dema wena chega so
dugu ye kilala dugu bɛ kilala e dawule dugu bɛ kilala ne tere sumuna mɛ fila dugu kɔnɔ bɛ dɔɔnin kɛ dawuda ne wulala wala ne ka maga dawuda mɔgɔ cɛ ɲɔgɔn jugu tɛ kirisi ɲɔgɔn fɔli ye dɛ a danso ba ne maga soba jiri man kɔrɔ jiri dibuga tɛ numu man kɔrɔ nu ɲɛfa ne wara bangalo ne sungon man kɔrɔ kama ya anta mun siran ne surobo dawuda ne na ne kire la ɲini na ko mɔgɔ la kolo di la ɲini dawuda ne na ne kire madra la ko mi hiti madra la ya dawuda ne na ne kire sulo na fe no mi hiti sulo na mɔgɔ la kolo ka kolo kusiro kolo nu ka kolo dawuda Mamola ngulu ni munu venge madia kono Mamola ngulu ni sozo kumo nga yama Ibro duni unda mna tima Ulama munu venge kono kunama Dauda netra ke mola ngulu venge Ronye dunya yama dauda Nisoma yalla turu na mega lanege Ila iri milanege Ia chebiso he milanege Ila lomu he milanege Ila suya he milanege na dauda Ito soje muna angisto tola Ibi suga kone mambo mambo me Flore dauda Ya se maru jemeli sile gilaje mana muso mai kana na je jamano malo ni horo mare dawda buna suma den sene ndo ko finyana amma lo nya fala lo ma mala keni nya fala ne one fa samune la ne sani wele ka cheble wele ka one fa samune frondo wele ka cheble wele ka ala sayla ma yara pare ga ne frondo ye drola dawda Bisuni meja dauda jabe dabunya gele bisuni ndana ja dauda ikan jabe dabunya gele ni sudu ndana ja ga sira dinna ko no ma che ka wala do na aya prondo ndri ko ma dauda ada prondo dauda ko ma ya wato jigi kala tisi da ito ni ro ni ngata ida turo chero ko la sa no e chaplin jabite Fladugu Samonde, je vais ta fa quoi est Chablengara a fanyela na fati to bien on va do ka be ka fa quoi ay mo so di ya bloka festival keleka sa barka na fulu la ka nema festival tebele ba ay wala ko jele beni ni chon na fulu la ibo du ibo ba men na fulu be so ni sababu ni mo do ti ba ibo la je barka e chebi sa bala le o da le ko nanga barka da I kanu maga do ni yoro la ya sumaila kulubali minga di kuno wono festival kele ka shefa sausa ni ya pasa da festival kele ka be million kele ndema ka wata ni le kele be ma suta ko e kien no be ko idawla est ce que e kien so ala wa dora barka ka parle kino ko jele kala mango ko ma so in kata ka ya ma ko do ifle ka fere ka ya awo dora so ko barka ko e kien no be ko e joe kien imawa no na tele ni ci ba ga jalla mu do Muhammad no le lodi de mel turu do sa de ya da ma be ga la what is it aywa me lo bi salen wa dinga mo me ni bolo le mbe abarga le ya ko tele be ni même fa am ni so ja ta apashi da ka diva fogo ko le ka kai fogo ni ye ko ti ni ye to ma da fe ka kele ka dara ka tele lo be ashi yoro ma ya de no da bi gre chef yoro la dawda idi da de dunya no na sama ay no so ya mo ma ma fe ni ko do de ka am se ka da mi la aywa jama sura me mala tana muso ahi aywa ay amne dele mo ye Kabala la tula, kamuso wala, kamuso fala, kadujala, kaduwele jwala, mbe fa barikada, mbe muke barikada, mbe barikada, mbe barikada. Mbe balaja fai, mbe mala fai, mbe woto da fue. Dame Muhammad kembolo, iba fa so ni ko ni video de so mi on tigi. Ne. Samura tigi ara tula wala.
Sisan ni ye musoman furu ne nafolo t'i bolo a mago t'i la a mago ye ni soliman t'i bolo a mago t'i la ne mago t'o la duya n y'a ko maa ko k'a kɛ wara ye ne bi yan don min na anw sɛ damadama tun bɛ san yɛlɛma kɛ a tɛ sɛ tan bɔ a tɛ sɛ duuru bɔ ne fɛn numu seliba bari a tɛ cɛra sumalo tɛ sɛra a jɔdala tuma dɔ o y'a sɔrɔ cɛla mɔgɔw ye wura nka bi tiɲɛ kɛra bɛ sawara la bɛ nafolo sɔrɔ lɛsigi ye ne la wuli ne sirana jeli bɛni ne sirana karamɔgɔ su ɲɛ sirana nbɛnbakɛ su ɲɛ ne mɔkɛ de ye dɔrɔmɛ duuru sɔrɔ tiɲɛ la ni dugukolo ka yan ni ye ne sigilen sanakɔrɔba ne ka cɛya tɛ sɛ de ye n se latigɛ de ye n se jeli bɛni ne ma si dugukolo haya a bɛ n fɛ ne bɛ tɛmɛ kɔlɔn ɲini n'a b'a la k'a dama bi la y'a yɔrɔ la a bɛ dugukolo kura ye ne cɛ la kamaya bamakɔ welesebugu bagida kati kusala sikaso dugukolo tɛ yen ne ka dugukolo tɛ min na ne de y'a sɔrɔ la turu la n ka dɔrɔmɛ mugan t'a la. Aya mun bɛɛ kɛ sabali dɔɔnin la Dawuda e la kuma bi min ka ca ni ne kɔni mun ta ye Dawuda yanni ka dugukolo sɔrɔ fura dɔ di ne ma dugukolo dɔ di ne kɔnɔ ma a sirakɔrɔba ne ka sigi o kan fɔlɔ Dawuda o mana kɛ o dugukolo sɔrɔ fura bara ne bɛ dɔ la bɛ mankan so bɛ doni minnu bɛ fana fɔ a mana se jama la u bɛ bɔboloba kuma fana fɔ u bɛ min dilan ka di ma diɲɛ to dɔ ɲɛ ɲuman Dawuda ne sɔrɔ dugukolo la Sanakɔrɔba ne fana ka sigi Sanakɔrɔba o kɔfɛ i bɛ dugukolo bila fura fana ka di ne ma Dawuda n'i bɛ so la jaabi n'i tɛ so la jaabi jago ye. A b'a fɔ dugukolo sɔrɔ fana k'a bɛ o la ne bɛ dugukolo di a ma a se ye n bɛ se ka Mali muso tɛ se ka Mali dɔgɔnin tɛ se ka Mali n'i y'a sɔrɔ ne de y'a sɔrɔ laturu la fa si tɛ mɔkɛ si tɛ dɔgɔnin si tɛ dɔgɔnin ma diya. Jigi bɛrɛ bana o a fa ye n'a jama bi n'a ye sɔrɔ Sanakɔrɔba don o don a bɛ bɛsi sɔrɔ yɔrɔ min na n b'o yira la n'a jɛ ma ma n'a ye n fa n'a ye sɔrɔ Sanakɔrɔba n b'a d'a ma a se bɛ n ye a kari bɛ na n nkalon tɛ bɛ dasi ba naani d'a ma sisan jelibɛri alimadaniw 500 jeliw 500 arajoso 500 mun bɛ yen dɛ kamaramani 500 ko ka wɔɔrɔ jama sisan ala ko tɛ a ko bila ne kɔnɔ ko labɛn si ala bi kɛ la saridu ni ala ye fɛn min da a ti wuli ni ala fɛn min na waliya si i na le sa la fi ko i na le si ama wa milu fa ya wala wala wuli wata Jumya kɔrɔfɔ ɲɛna Dawuda hakɛto Jelimuru Dawuda kɔrɔfɔ ɲɛna mais i da tun fɛn dɔ la yan salon n'a sɔrɔ tiɲɛ kɛra ko la ne ba naani ye ne y'i ka ba naani ye Dawuda ni minɛ ka di jigi ma ye Dawuda arajoso 500 jeliw 500 alimadaniw 500 a tɔ 500 a bɛ yen o jigi bulon ta ye i dɔn hakɛto Moro n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ a ye nin y'a siɲɛ fila a bɛ ka fɛn dɔ fɔ jigi ko k'a t'o fɛ i ko kɔrɔti mɔgɔ faga kɔrɔti walima mɔgɔ faga dalilu anw jeliw fana bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn dɔ kan ka k'an fana bolo dɛ parce que n'i ye fatɔ ye boli la a tɛ boli ten gansan dɛ ni fɛn dɔ t'a fɔ a bɛ fɛn bɔ ni tiɲɛ kana ko la ni kuma tɛ ten dɛ ni kuma tɛ ten n b'a fɛ i k'a di ne ma n'i ye n dama siri wɔrɔ sen na forotigiw b'a mankan mɛn o de ye ala sago i sa jelibɛri
Net of the German boy, what time? And after, you're a sister, to see what you wari kila an bɛɛ lajɛlen kan ka kɛmɛ duuru sɔrɔ dawuda kɛnsa tɛ yen ale tɔrɔba tɛ yen bana fa ye den janfa dɛ fɛn fɔli ye a fana ni bolo barika don a la i ka minɛ so wari kila an b'o di. Voilà, ko Buramani, je sais pas pourquoi Buramani na. Ni ye doso la musaja. Ni ne ala sa musaja asile, ni imna asile ko mo ko doso ya. Kana hina la ya, so de la amaji ma yanga doso. Muzari wala, sumuna se chelna.
Wuli ki bila donso yi hangi la jadona. Donso ke bila amawle jadena. Donso ke mole mata amawle jadena. Donso ke jigita amawle jadena. Wuli ni donso ni fi kwanza lambo. Ni ma ko sola ki ya dona. Jigita ni ala kira kira hotel mu ya ma pe fam de la tete so de yan ka tu je ni anja musa bi so so we ba ya bu Jaji filatire ba wuli la wula ba, sensi filatire ba wuli la wula ba, minane ngre filatire ba wuli la wula ba, faga te wula di la wula ina la wula la, dosi sile tero kusuku ba ne kuma tirinde, sita si wala. Musa, doso musa yewala la so musa yewala la, flamsi yewala la so yewala la, saka musa yewala la so yewala la, wa musa yewala la so yewala la. Musa, doso nyinga dire bandoma, doso nyinga azo bandoma, doso nyinga kile nasi, doso nyinga nyama. Musa, chami tusi nyama musa ne kongo. Musa, nema le mana mula Musa, nema drama mana mula Musa, nema suwa yegre mafe. Nema suwe tolo mafe nema le beke kurane no kanson sani de flade ne bono tu matusi bula ko do so so le ya Allah ana so sani ba ti bono matu fulane so sani min de ne bono Musa no fala manga ga se ala ira la tu ira kanson do so so la to so mo Musa dozo ya de daye dozo ya de goro kola doye dozo ya de ambala bataye dozo ya de dozo ye bro pare dozo ya de mari mono boye Musa ya nisi dozo ya ga ya ga so dozo Apa mara? Kire bene ne so Naikra musala ki dabure ga gasmo ne no chi ga teme dozulu ga ne so No. Musa. Jumia. Imaye ni ko ni prepare la mene lo ni no ba la mene bulu na ya la ba la mene mais ni ko da ko o to ke kene tay ida to mo fatigue do zo I fatigue do zo ira ni kanu de ke do zo ni fa ige do zo bi lai sabale to mi na ni akwa na ko mo ko ko ja yi ko yi fa ni pa ige do zo na akwa na ko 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 ja yi ko yi fa nene nanga dozo ke chef la barka daya comme ko ni no lu yi woni so ko ngi be boy la che ko jakete flake balole me ko nene dozo ke do pe mo mali karafi ko mara mundi a dale be america ale mo ne ko ne la jili ya barka jiga do ka festival kere ka kane kele so million kele ni jeli jete ni kele million kele ala ni so so fe kele me o côté ki wuli ki jɔ sun na kɛnɛ nin kan yan n'a fɔra ko bɛɛ k'i cɛsiri dunun kɛra ka cɛsiri ɲɔgɔn ko tɛ dɛ parce que o tɛ se ka so jɔ a yɛrɛ ye f'a ka nɔrɔ dɔ ta jɔlen na ɔ i tɛ dilan tigɛ ni sogo bɛ sɔrɔ o ka dɔn ni sogo yɛrɛ tɛ sɔrɔ o ka dɔn daw diɲɛ fɔ ko kuma k'ale ye mun de la k'a m'a tɔgɔ mɛn diɲɛ fɔ ko k'a f'i ye k'ale m'a tɔgɔ mɛn lamɔ. Controma, you want to do now.
Senegalais ni ala chan dia ngafro jigi ki kariya mana kabila ko tukutsende jeoka ayi wabadeli European dia yo fo daga o tigara ba kwa alu de ya la tata ma ila daga ya woni ga tiata ki kariya mana kabila ko ila ko so grafu Jangan aku mau dalam mau jadi benar di ala jati beli jadi kan tu dia foto betul oh belajar ada pada mudi Islamia kena berjalan di luar ini di orang yang berjalan anggap pedisi itu yang aku bersama madu silakan madu jilid bakal madu mana sebelum madu jondola jilid madu yana jokana ga ko jelu folegelo jamana ta ka da e wala mala ka amiri danga joafe minda da sola boko minda isaza boko robiya de wala badele alunde bila ya ka manu ya ke jella bagara mo bi jo ko kale kazale diru ko ba kale ni ko manofo ko mesiri be litri jeli aya fatte ko da ne tiye la ta bumoko ne remiri ko baroya ne tra mo litri nari ako sabale ko sa kale ko na salli be fajiri ay di litri de ka konadu ay tra fo wor fi andi ani wala bandi ani alu billahi ta'ala ne te ngalo da wala tuni ayo bana sheme yak na bla fala ko musaje su ko me so ay ra ku so ko se bla ko andi merci Debois, down the guy, Kima Debois. Out on so on the cool. Apma Manja. Cover them the day and fair, but like a lava. I can take in the Lavio for Nambulusa. Castro Pocan, I can't find another. But I say, put no lack of favor. Oh, I have a little cooler, not a cool one about cool in Yamide. Aywa. Debois, wait, Kawani kanyo yikiri yoy ko buzo fumila ka ko fenyo be ko gaji ke ko fenyo to ma ko ta ba jima na me e a bi a bo ko na si je fa yi ta ni ko wala dawo ne de bo ajabi aba de fa si la kiza me da bo do gora me na ri mi ga ko ma be ke na ra re ni ya me muso ko da she fa be muso ye wo ko muso ji mu ba wori ko kene ba wori okele ni sere ayi muso te mo be be le ti tere ine ni wori ti aba ne fa ti be se la la me da bo do gora me la ri mi la ko ma be ke dara re ni ya me muso ko da che fa be muso ye wori ko ko yi Yellow Mariba, Pomona, Yellow Mariba. Somebody know that Pomona, Yellow Mariba. Somebody knew him, Pomona, Yellow Mariba. Yellow Mariba.
Samare kande bomba yelo marela mama kono kayo bomba samare no bomba yelo marela mama kono Samare kande bomba yelo marela mama kono Dada koye mare Koman mare yelo mare Deve koman yelo mare Samare kande Fagri ulala, como vi fora yo ve. Maragala na baragale, samle na wala enezo. Iyala giri wagi magaya yeso. Ni wadi para mindangongera. Wadi nduna fane. Jadi nuna afane, dawati nuna afane. Lamuso de mo na njalo na njenge tesiri bene sangare bumuduru ko da mafure bane mo njalo anyamo ko den kan ni ko den ko la banale. Sambare nezu. Femeke mo de mala. Sola la jige duru bare mala. Yawle ni duru bare mala. Koma zaman duru bare mala. Nangolo mo duru bare mala. Ngosire ku duru bare mala. La duru ko duru bare mala. Ale burame duru bare mala. Nande ko bare mala. Nino bragi pake nyombo, kimbo ke nyombo, kibema unyombo. Faguli kuma, faguli daba jonglo majonglo nala jema plasa la dekla bosone. Samari kande nesu, bragi blan mungi no yen bila yena. Samare kande nesu.
Samara ye wolo fa ni ka lo ko wolo ba samara ko na mu munu ngaya ga dia ko ni yang mani na bola ibi ko ma no fali ko ye do ni ma a ko na ko mo ni ko ji ni mo na no fali ko no ko ya ba me ba ba de dia ni mo fali e dia ko no su ja ko ya ni do ni ma ne ya ko ni ko samu ko ye fala fala no yo ta bi no ye ni Samale ni so Samale no ge ko mi kale fala fala mani abe kale no ya la be manga flani ndumo ni nyoko janga no ge ko ndo ni ya lo fala fala de le lamento ne mise kangale ge no ge jumena dia ko no imajina ko se mande ge mo so ngolla si so mo so ngolla me Purana me ya dure ne ngola me jila ba ga ya dure ne ngola me sile dulo kaye kono oso si so mande la ne lo glena nanga kay dara mele ke ni no ko bina musa si so ko bina musa ko ne ko no ya la ka di solo na sa nyela ma yoro la ko ji sunga lo du mo na je woni bola ti da yoro siro sunga lo du mo na je be so malo to ni glena Samalendi deli wari la wada no ganye Samalendi deli sanum la wada no ganye Samalendi deli misi la wada no ganye Samalendi deli soge la wada no ganye ne ba ga gidi fa sha la ni no ga fa bombo ayo bombo de sro mani ayo bombo de Samalendi so Wani no gara gi pa ke nyombo gi be ma ko ma nyombo ko ma ne ko do ni no Samare wala sabona kono bifola be mangane Samare nanga dumu ko biya hakere Smaila fara tan ni maso dine Ale kala tu de kare ne ko na ko chigi ko ni se ya ne ko je kana sira kala ya ye du ni kala ya ji ko ye Nanga bagare fana ko fi jino Fladu ko sa ne fladu ko bara chema Abagare fana ka ne so de lu dola ke bi kam la mo ne mola ne mo no na so mo la fana ne Sirane ni ma ko ama ya nya do nya nyuma ngana mana bla nda ko ka kuma ko dia ko no fana be ke dia ko no ko ye dum ni samale mo zo ko ne ko mo ne ko jigin ni biso dalilu so wala dia ko no ko ni se al ni ko je na jare ka dalilu ni na mo je ka dalilu ni ko ni na ye dalilu ni mbara kunu wala da wa kana la Kapara de la siwa bi woro la ko ye mo sambare ga abele tere Samale ma fage ni nganu mu yalla ni kra ke no ni nyelo kra ke su ya nyelo ni kra ke mo nya so ma ye ban jabe da ko nya kelebe da ni ngran di mo ke so ma ye yiri ni ngran di mo ke so ma ye da ko ni ngran di mo ke so ma ye ya de ni ngran lo ni di mo ke so ma ye Samale ne so Loni fa be baro ga ifati ni ya ye ko nya nyuma Samale ma fe ka loni fa no kra ke ni ya bi nyelo Ya proba lo ni maya No ya sabe lo ni maya
Jilbani lemurumba kɛ ji a fara ka bɔ a la dɛ an t'a fara bɔ a la mana sabali ye bolo la balumuride mana sabali ye bolo la ayi jɔde mana sabali ye bolo la digi bolo babi jɔ a bɔra Sumaworo Kante la o ba ye jɔ a bɔra bagan magara kuma la o bagan magara kuma o ni bayiri jɔ de ye kelen ye ka bɔ bagan cɛmɔgɔ la o bagan cɛmɔgɔ o ni bayiri jɔ ye kelen ye bon nin numukɛ ye ɲaamɛ de ye ɲaamɛ ka wolo Kante la ka kɛ Kante ye o tuma numuya de b'a ka so hali sisan n'i taara i bɛ taro kolo ni kolokalanw na ale dabaw la sisan a ka du kɔnɔ fɛn min ye n sɔn numukɛ ye a ka baara ye kuma ye nka ne jeliw sɔnna ne sɔnnikɛlaw ko ko nin ye jeliw niyɔrɔ ye a b'a fɔ k'ale ye numu ye a t'o minɛ a b'a danbe dɔn kojugu Sumaworo Kante Sumaworo da nin kɛmɔgɔ Kukuba ni Batamba Ɲani ni Kamasiga jigi ko k'i wele i fa danbe la k'i wele n'a sɔrɔ i fa ye dɔ f'i ye sabu bi ɲɛnama de ye banale su kama ye n'a fɔra ko karisa fa ye nin ye o bɛ waso ko ko de ye ne fa ye e yɛrɛ dun Badara Ali ko a ka filananw ma k'u kana waso ni ale ye k'u ka waso n'u yɛrɛ ko min na ko bɛɛ bɛ wele i tɔgɔ la mana sabali jigi ko k'i wele k'i fa kan fɔ a ye dɛ n'a sɔrɔ i fa ye dɔ f'i ye k'i fa kan fɔ a ye bi manaya a tɛ kɛ dugu wɛrɛ la dɛ a bɛ kɛ manaya Ala sɔn k'i sa. Moro kuma ɲɛna mɛ ɲani sabali k'a dan tigɛ jigida tora cɛ dɔw tɔgɔ la sisan jinɛw tɛ wɔkɔlɔw tɛ dɛ a jalakɔrɔ Siriba ne ko fɔ Mɔnzɔn Sisoko somakɛ min nalen bɛ Kayi ale taara Kayi n'a bɛ Kayi jama bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa yen n'a bɔra Kayi ka na Bamakɔ yan jama bɛ bɔ Kayi ka na a sɛgɛrɛ Bamakɔ yan o soma man ca dalu dɔ b'ale bolo Bamakɔ la n'a y'a baara k'a d'i ma hali ni danga b'i kɔ i bɛ kɛ fɛn ye hali ni danga b'i kɔ i bɛ kɛ fɛn ye a y'a di mɔgɔw ma ne b'o mɔgɔw caman dɔn mɛ o ko tɛ n'o tɛ numukɛ dɔ sigilen bɛ yan nkalontigɛla b'a fɔ k'anw ka dugu la barokɛ yɔrɔ kuma bɛ nkalon mɛ dɔ bolo bɛ n ka kurusi kɔnɔ o tɛ nkalon ye dɛ bagan mangoroden filɛ nin ye a bagan mangaraden Fakɔ Kante don dɔ la a bɛ nafolo ci ne ma Orange Money la ale b'a bila ne ko Orange Money la don dɔ la ko dɔ bilenna n wulila ka sɛgɛrɛ ko Fakɔ e ye ninnu de ye walima e ye numu ye parce que ninnu de ka ca bi mɛ numu bɛ ɲini ka dɔgɔya a ko jelikɛ nin ye mun kuma ye bi mun ne b'a fɛ i ka numuya jira n na a ko y'i dan tigɛ n ye n dan tigɛ a wulila ka taa kungo kɔnɔ a ma sɛ minɛ na a ma ba minɛ na a ma woro minɛ na kabakurunba kelen ko jelikɛ i yɛrɛ b'i dɛsɛ kabakuru min kɔrɔ a kolokolo i ka na n'a ye i k'a da nin kan ne taara o ko tora ne ta an ko de ye numu kamalen n'o tɛ kamalen tɛ numu kamalen bɔ sabali sunkuru tɛ numu sunkuru bɔ po tɛ nɛgɛ bɔ n'a boniyara numu b'a ta k'a faga k'a kɛ kisɛ ye n'i y'a don marifa kɔnɔ ka ci kamalenkɔrɔ la a bɛ po kɛnɛ kɛ joli kɛnɛ bɛ bɔ wa a bɛ se ka ni kɛnɛ karaba n'i ye numu ye i tɛ numuya jira anw na yan su na n'o tɛ n'i ye fila kamalenw deli ne ye nin fɔ Sɛki Jalo jigin a bolo Sɛki Jalo Amadu Sɔka salon kɔnɔ a barika ye sagajigi la o don k'a di yan selidenni na dɛ seliba tɛ ko n ka taa sagajigi faga selidenni na n y'a fɔ Amadu Sɔ ye a barika ye dasi ba 30 ko n ka taa saga san k'ale ye fila kamalen mɛ n'i ye numu kamalen deli a fana kan ka se ka numuya yir'i la dɛ Damakura kelen dalen tɛ kan na dɛ a ma numuya kɛ nin ye wa sabali i dan tigɛ Jilibani n bɛ mana bɛɛ fɔ fɔlɔ ka mana bɛɛ waleɲuman dɔn Jilibani n'i y'a mɛn ko mɔgɔba ne karamɔgɔkɛ ko n'i ka dugumɔgɔw sɔnna i bɛ kɛ mɔgɔba ye ne bolo nana turabu la don min na 1991 Isa minɛna san min na denmisɛnnin caman bɛ turabu la bi u ka kɔrɔ si dɔw ye mɔbili san ka duw jɔ mɛ Ala m'o si nɔgɔya ne ye mɛ ne bolo donna o san bilayi ne bolo donna o san
Ngalgalaw ka siri fako. Notre roi devient no et demain. Mahamadou Bia on est un technicien les micro ti pour la foire là. Allez les technicien à quelle heure? Au donner puis à quelle heure? Yon men. Yon men les gars de. Nari donner ti la quelle heure? Aïe quelle heure? Du moment où aller faire ça domine fait bon so geleando. Gelema ba. Mais belle pour lui bite kele mais mo fo kan panati mo fo wala pour lui bite kele ay pour lui bite kele du moment où ya yon men bele be je fe na ala fo ida kira fo ki bo fo ki pare ba fo hey John se ko le ma so ko de bile be bo fo kan fo Pamara foka wale mondo anatea. Pamara ba. Pamara de leka chesudi ches. Chedi jeje. Kama gale la domina. Ado ne balwa porga bi balula ko mana sabelina. Nda kratilanga niritila choche kadiga chedi da fe salele balole chesu dare. Billahi kama be saloke. Anga da yona. Ba mara de ne ka cɛ ba de ka ne karamɔgɔ bɛ mara mɔgɔ ne mɔgɔ ye ba mara de ba fɔ ko ne fa ye mais o ko ka ca an b'o jɛ ye ne jama ne fo ka jama ne wale man dɔn ka nabaga bɛɛ fo jigi hakɛ to ye dɔɔnin ni ye Musa Janga ye an ye min wele a ko dugu tɛ diya kan ko ni Ala jɛra n'a ye wari mun dilen ko ale tɛ tɔrɔba sɔrɔ sunna dɛ sabula sɛnɛ la a ka suda kelen sɔrɔ ko b'a minɛ ka di ma Musa Janga ko rubiya ne wara ba a ko ten jɛnɛbɔ silamɛya banna ne ayiwa alasa arajo kamera wa fila o bɛ di jigi ma wa fila a bɛ di balaja ma balaja se ye hɔrɔn ye balaja bolo ye hɔrɔn ye bilahi balaja ne ba fila da aw jeli 500 aw ye so mun bɛ yen olu 500 o jeli ne ba duuru ye n b'o di olu ma sini na jɔn bɛ ni seko don dabani kelen bɛ yan nin tɛ numuya dalu fɛ dɛ nin ye paratigi de ye hali ni kɛra fila ye n'i ye numuya kalan i bɛ so la dabani kelen ye nin filadugu kɔnɔ ko ne nin ko a bɔra ye jitugu ni solon fulancɛ la marabu sabali y'a d'a ma ne ye numu de ye ne fa ye numu ye ne ba ye numu ye hali ne furumuso fɔlɔ ye numu ye ni ala ne ye numu ye yɔrɔ bɛ o kɔfɛ ne ye fɛn dɔ fɔ a ye salon mais ala ma kida la an na ɲɔgɔn sɔrɔ mais n tɛ sigi fila kan dɛ n b'o kelen fɔ a ye n b'a bilasira dugu mana jɛ n y'o fɔ a ye ka kan sɔrɔ ka so ɲuman ɲɛfɔ a ye mais a ma taa dɛ i tigi ma taa dɛ ne taara nin fa ka so don min na o don y'a sɔrɔ jigi ka dɔgɔ dɛ kɔli fila mais n bɛ jɔ a to kuma bɛɛ fɔ ɲɛfɔ so de la bon ne y'o laturu ɲɛɲini ka laturu sugu dɔn mais dɔnni ni sɔrɔ tɛ kelen ye dɛ sɔrɔ tɛ ne la n bɛ jama de fɔ ka jama wale ma dɔn i da sɔrɔ i ko muru voilà jeli kɔrɔfɔli ni ye yanni kuma ka caya kisɛ kɛ yala mana sa dasi 5 jeli ko k'a kɛ ka balajan jasa ko balajan ye hɔrɔn ye olu de ye so kelen kɔnɔ yan u y'u ɲɛ k'u la ɲɔgɔn kan ka si ɲɔgɔn kan k'u ɲɛ ko ɲɔgɔn kan olu ye ɲɔgɔn dɔn dɛ tiga bi sugu kelen na nka mun ye fara kelen ma olu ye ɲɔgɔn kalama mana i da sɛbɛnni ko Moro a yɔrɔnin dɔ fɔ n'i ye sɛgɛn nɔrɔlen ye du o du la k'a tɛ fara o la dɔ kɛra de man ca ye a b'a fɔ don yɔrɔnin kelen i da fɔ
Mamu kadre dapya bana kama si wasini kanga wa. Apna nindre kalbe la yisra kabo bredane bola. Kamra yesenesu. Isa. Mafe kawule besuni na kanso ko nyaya jamal isa. Kanso jonya ira somela, kanso jonya ira dusila, kanso jonya ira mulede nuna isa. Isa ni makame ni ko duna isa. Isa. Waniya lokita segane kono musanya dunya nyuma e khaira ne kono na juna la ne se babri ne nyuma bro sade ni bro bajo ma bana bro ne wado sere bisi simana segere bare ne mona bro ga ne wele no lo faniya ga ba we amana di se nyana na bole ga ga ben so mi lo le muri la bu to yuru la no Isa, pura pulanggaran nila turun no mangale. Isa, pura ninggalan demo agak semua, tak pura ninggalan demo agak semua, ini ninggalan demo agak semua. Kalau pulang sontan jangan na Isa. Kamera ya apa ya mana ini malam. Mungkin belajar manunya gila ini doni. Ila chebiza jine kanisa ila jabra kakanamba ila kunju kakana ya nyajisro kakana wala musa digira ne la dona igi doblano ne isala baro dona Numa bien ni ngusile yara boy. To dula do para la ko wori be sula. Leta e takani. Me bolo mule no proroba. Mu faga du ko gore ni ko ga sira ni so ma so ngire. Ko le no ko ko ti o de no mo le kia. Be kulele ne fatu ko do ne to fe o. Ne ko mi sanu wati na ni ko ni la ko ngusile na be ko la na pour ne wara mata ne de la ko ma ko mbi santi ma jam ame ko ko la diga blom na je ko ndo la to ti hale wala bi lo ti hale ko la ti ye la ga diga la ku fere ne de bi je ka po no de ne ma mo bi so 7 million yo ni na ta do be to ti ko ne be ti afole isa abi shukuru ne ma makame bébé la kuma dɔɔni de ko n'o tɛ aw fila ninnu fila b'a dɔn ko ko dɔ ye tiɲɛ ye ni tasuma bɔra yen aw bɛ se ka yɔrɔ sa dɔnni bɛ tiɲɛ parce que bɛɛ bɔ de ko wuri t'a dɔn tiɲɛ tɛ n'i kɛra dɔnni ma ye i tɛ muso ɲuman sɔrɔ wuri t'i bolo nafolo t'i bolo a dabila e b'a fɔ filanin ko na e bɛ na fɛn tɛ ka don a la kuma ɲuman ni n'i kɛra n'i faga tiɲɛ tɛ tu vois pas le même chose pour dire non nous il a yɛrɛ si ça il a yɛrɛ bɔ la k'a fɔ ne ma ko ba ye diɲɛ fana ye kafara ko dɔw bɛ ɲini baga fa ko b'a dafa donc a bɛ na dafa fu de kira ne ti se b'a fɔ yan parce que an na kun de bi ne y'an mɛn fɛnw minɛ ne wɔrɔmasa kɔnɔna la ne yɛrɛ bɛ ne la parce que ne ma fɛn ye ne yɛrɛ ma mɔgɔ ye ka min na dɛ
Bibi ga wanya gobra kabra isa nini to me kabra isa ino le krono to le amanya kabra isa kabra ga ya na le wenyo wala ya duwa ba ke ko fori ka kana gina la kabra ga ga ma jama muri ngala wala Imadora de fama manga isa kunika ngoni ya fera mina fatido ni ngela isa ifra ki fatido ni ngela paroga la ya paro jama jotonela sumoga la ya fu jama jotonela nganna do ganda boy sayno Isa ne wala babi ni wani wallo no we asra no ni maba we asra de bali maba we asra suya maba isa saga glenne dradi ni na ni de la de o to le panji ka muso ko don buru o sima de molola chana na du je tinsa ko ga nane ga la wele ka ko ndi wele ka bredi wele la kan gon bile la wele ka mure de ni ga buru de ni she wele isa mo ga mi ga ganji de mo ne bo ko kale ba mana ko bi imra buru bi sale mo ne ba ga nane ga la wulma ni la dru do ma be ni ri do ma be ni sa budini be isa kabra isa mbafe ka so jamona ngata bladu chesi na isa che ya drole sambe kangra bata tede kabra isa jana ngla demo ga so wa yire ngla demo ga so wa tamane ngla demo ga so wa isa no guru nyo so na ndemna chele bene ni la na funo nyo do lo isera tanto kakalande ni mo mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko fɛn min mana ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbo kan k'a ci ko bɔ kɔnɔ nkalon don dɛ ɲɛbo ye bana de ye ɲɛbo tɛ foyi kalama ɲɛko la n'i ye bo ye mɔgɔ ɲɛla don o don a tigi man kɛnɛ ni mɔgɔ bɛ nin dɔn a dɔnbaga bɛ yan ne b'a karamɔgɔkɛ de dɔn n'o ye dan dɔ ye y'o don jɔn sababu la a ka kalanden ka fara siya kan dugukolo y'a dun don min na a bɛ sara bɔgɔ de anw nana jalaja kɛ ka fara n ye nin dɔn a karamɔgɔ sababu la mɛ a ka jelikɛ jɔlen bɛ yan jeli moribo o de bɛ se k'a fɔ tigi ni sɛ tilali la i b'a gɛn k'a minɛ ni ba tilali la i b'a gɛn k'a minɛ mɛ ni kuma tilali la i bɛ avion t'a nɔfɛ an b'a ɲini donsow fɛ ka ɲini somɔgɔw fɛ n'a filila ni kuma tilala la o ko ka hakɛ to yen lawuli dama tɛ kuma bɛ mɔgɔ dun ka sɔrɔ a ma dabɔ a kama n'o tɛ basi mana ja i la cogo cogo kana fɔ ko ka ɲindi nɔrɔ i da la kafara isa ni su samakɛ ne tɛ kuma in caya n b'a fɔ somɔgɔw ye k'u b'u bolo da o dusu la n'o tɛ ne kɔni b'e dɔn tela kuma ja sa Modibo micro minɛ ne b'a fɛ maaw b'u bolo da u dusu la Modibo min kan ka fɔ Isa y'o fɔ a ye jelikɛ ni jamati tigi cɛbakɔrɔ y'i bolo cɛw cɛ y'i bolo Isa kana jigin alimatɛriw la dɛ alimatɛriw nɔ tɛ koyi Isa kana jigin jelidenw na koyi jelidenw nɔ tɛ dɛ ba ɲɛfi Tarawele
Yevin Daniel. Ala ye da ko jɔ kama o kɔni cɛkunaba ninnu caman sɔrɔli man di kanu caman sɔrɔ su kelen ayi sabu n'i ye ninnu kɛrɛnkɛrɛn sɔrɔ su kɔnɔ su jalen nka ka caman fara ɲɔgɔn kan o tɛ kɛ gansan Yevin de i ni su Bayern Mɔrɔbɛ i ni su Sɔngɔ Mɔdɛ i ni su Fayirin Cɛdɛ i ni su Debala Tugulende n'i y'a bɛɛ fɔ n'i y'a bɛɛ fɔ i b'a bɛɛ tiɲɛ Samakɛ i k'i kɔnɔ an kelen kɛ an fana tɛ labɔ i kun ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn na. Wala Jilmɔrɔ ko ne bɛ jama bɛɛ fɔ. Jilmɔrɔ adamaden man ka f'i yɛrɛ ma ko ne ye nin ye mɔgɔw de kɛ yan k'a fɔ an tɛ kuma n bɛ min f'i ye Mɔrɔ ne ni jigin an ka n y'a baro mɛn Fako sababu la mais n ka ye o ye bi ye sinon ni Musa ne bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ ani a fa ka kalanden ni o ye Adama ye Adama yɛrɛ taara si fɔ ne fana n ye fɛn bɛɛ ye sababu ye sinon ka ne jɔ ni kɛnɛ kan adamadenya de don Ala ni fa bɔ ani baba sababu sinon ne denmuso ka kɔɲɔ ye sini ye n'o mɛ ne kɔ ye ne yɛrɛ ka kɔɲɔ ye sini kunɲɔgɔn ye yɔrɔ o ye kungo ye mais baba kungo fo an ka n'a jɔ a kɛnɛ kan donc n bɛ segin o kan n t'a fɔ mɔgɔ si ye ko ne ye nin ye mɔgɔ de b'i fɔ donc n bɛ ba fila di n ka cɛ ma fɔlɔ ni o ye den fɔ a ye donc ba fila di arajo so ma jeliw ba fila tigiyabulo ba fila tigi a bɛ hakɛ to bi ka dasi ba tan minɛ a bɛ o minɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ni n bɔra la ne bɛ to yen ko ɲinana jakalaw kɔ u fana ba fila n bɛ yan ka bɛn ba mugan ma kasi bɔ Cover none and do the lamb. La tutti Lara, politici Lara, iriti Lara, la tutti Lara. Siagale Misu, Isa, even Lisa Munala, Negosudi yongo nama, sobraki yongo brahma melendani yongo ne, jagasudi yongo na. Negosudi yongo nama, sobraki yongo na, lalabi tani yongo ne, negosudi yongo na. Kamera yana ni ene ore majam na ne kamera bola. Fawa bravo ne pronuma kona pitani jure da ne drega, ne bibla ne yonuma.
Aji ne ma to sai la da tula da ko bolo ne ka wari ni na de chedo bi ay do ga barka dai mo bi kuma do foko date koromando fidri wala ya kuma do no ne ma ma mani susu dala ki nyine sa bakara ka buida ni ne do wala ite ni do ti baba ka kalande sala ko ni kene nga jigi ya mene nyani jigi ka mena ne wule krefe ko ba kele mene ko blanco ko wora masa ja sabe musa jara ka barka Korolen fo kuranta ya o me aya to ala korolen do fo ina fo jeli to kundiga kunye nga dogo dimanga nga korosigida sabu fo aljina ba fa bomba mana balaja sabu ka kafara isa soro sabu bala ko dashi patambia ko ka mina ka ditigima eko jati digin ne ga wata tara ta ero na ako dashi pa flavia ko ka mina ka di defwa ne isa wuli la wato defwa be wuli agoda si ba flabia ko ga de jibia blomo agoda si ba flabia ko ga de arajo dasi ba flabia ko ga de jelo cameraman voilà dasi ba flabia hakili bɛ se ka kɛ ko min mana fɔ o bɛ kɛ awɔ ni Ala sɔnna ko mana ɲɛ min falen y'a da kɔnɔ kuma ye dasi ba fila ko ka di cameraman ma ko ala jɛlen dɔ sɔrɔ dasi ba mugan banna vraiment d'accord tout le se kura wa masa ɲɛfinde a barika ne maa ma kanu den wolo dɔrɔn ni deni den wolo awɔ a barika awɔ i yelen yan n'a ma fɛn min ɲɛ a t'o cɛ sama kelen i bɛ sini jeli marima Yafi ni kere kabia ma balala shile do kama kan do mo do ko me mo do mi kana kan ke mi ko mo mala te fuche bilai samba kele kanu ni sargele kanu ni ala cheri ma fen so sa ni ko no pede di samba kele kanu te kaso o bla bravo ye balaja baw kay ne passeje adi fana ken kabe ala fo ka kira fo ka balaja na nalaw fo silamɛya kɛmɛ fila bɛɛ lajɛlen jasa don k'a minɛ ka di ngɔnifɔ ma o mana b'a ye worokiya to an ka ngɔnifɔ ka misi dɔ worokiya to dɛsɛba musaja bi nana sosani jigi fɔ ko dugu tɛ diya kan a ka sira fɔlɔ a ka sira fɔlɔ silamɛya kɛmɛ o de ye ba ale de ye ba balajan k'u bɛɛ lajɛlen jasa don ko k'a minɛ ka di ngɔnifɔ ma o mana b'a ye mayi k'u bɛ baba fɔ dɛ kaba wale man dɔn so cɛ ani kungo cɛ ka man ca den mana bala balaja muso mana bala balaja cɛ mana bala balaja i bɛ na balaja ma ɛri o ɛri a b'i kunbɛn ni nisɔndiya ye a seko ye min ye a b'o kɛ silamɛya kɛmɛ balaja n'a badenw bɛɛ jasa don k'a minɛ ka di ngɔnifɔ ma kɛmɛ wɛrɛ de bɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛ tigi ko koyi a ye tigi fana kɛmɛ wala an ka di miiri feere la a bɛ bɔbolo segu la a bɛ yan bi a ka jan dɛ n b'a tɔgɔ dɔn kojugu mɛ i na dɔn n t'u ɲininka wari de di cogo kɔ dɔɔnin
ina ko a bɛ balajan fo ka balajan balimaw fo ka balajan musow fo sabula muso yɛrɛ min nana cɛ kama n'a musow ma faamu u b'a kɛ ko wɛrɛ yɛrɛ mais balajan muso min ɲɛ kumalen kɔrɔ a ba min ɲɛ kumalen kɔrɔ a buramuso min ɲɛ kumalen kɔrɔ a nimɔgɔmuso min ɲɛ kumalen kɔrɔ ko silamɛya kɛnɛ ko dɔnni bɛ balajan bolo k'an ka ala ka kɛ sini kɛnɛya bana kɛnɛ ani ayi silamɛya bi naani k'an na kalamɔgɔ k'an k'o bila ni kɛmɛ ye marifaw kɛ merci a tɛmɛ ni fɔli ye a diyara n ye da sɔrɔ i ko Mujrage muzalle muzalle no jogara jonye bana godi zamana muzalle jogara jonye Jangana jonjuya aduya terana gomare bajini diwana kudula bableya aduya terana negamo aduya terana Jangana jani terana Never again, I want to never again, I want
jadi ya bulan Yola ya kamu senora oh kan ni mo Yola la usanisu Musa mana mani nyakelengi yana ga mani nyakelengi min mani nyakelengi baye Musa pare chamani mana bola ka sambisani sandru Musa chiri mi to ba moni bola mi to ba ya lale mandre mi to ba botu so moni bola si mi to ba Musa ni saro sa bola gra bo futa fu yedi na tro kansana le Musa ni su mana mangura mani ngona takala ne farari ne sura mane be mala ne jina ko ne mo ko manga Musa jani ngura ne gele ba ya la mane Musa Hele do so mane ngara Musa ne so Musa Mama fagere chamanu la nyoba mafaru ni bigo Minna kungara ya kono chamane ne tenge ni mbere manga Musa chamanu Musa na para mahadi ya baro ne bido so ne ko chamanu ye kelengele o fengela ko do da fengo be ko ni Musa nga komando bare ko finyina rasi gere ni nge ko finyina komando bare Musa nina biji kwa ya njona kina kodroni sate ni kwa jema ndiri imada na trawe chwa kwa kula bekine do jara dongo yala kle mona se ane so na bulula ko do Musa ne mona na liene kram o ke kanu ba to ni abla trawe Musa kram o ke kanu ngama pesune ni no Musa ibi mu nyira ne ko no na ibi mu bonne ko no nye ko ba bodie mana Musa de ne bara jama Musa beni Musa ya minge ya sala ni o ba ni duna beni bare so me timo ko sona to ni arabani unde beni ko no sa so me nye Sakile songo kilimbe soma mimine sonyina ne samara sana yina ma awelate ti sondugune ti mana je ya ko dala kanu ya ko dala kafune ya ko dala Musa mana la sa yina ma yororo ne la kanu mange dala kanu nye ne la je yo ya mange na bi ya je ala idere so jamuna ndi so to wala so ko jo to bi mo ne jamante bande wi abla lolo ngarum la lolo lo ben lo ben o mbebela zidru la jamuru samulla de ko kumbe ila la le pra ko le ila le ko ba ila la le tambul no ila la le jana le mangre du ila le ngore Musa so jamuna ndi so to wala Jigi jagi abarka le dara la ka fo ko sabuye kala yere ami kala ni lamara fi Musa ni sunruba kamel be ngodo ko wa flati ya o ya sura sigari la no de aba fo kan ta ki mala mindia na ma sigari la ko o sigari nje la ko abarka sala ko ni kene kele ngaya mais jigi da turi yo mo lo to la sa kine o te wo blote e ma komando bari ko be wa abarka ne selin na sa dasi bata kumu ke ka saka fo dafa o yi yo mo fura ngani do so sigari ne ke sida na barka da maraka ke do modi jam abarka iseli la dasi bamwa ka moni ka so madeli dasi bamwa kumu ta ko ke ka saka fo dafa ne ba fo we saka fo isa sida de sheba ngene bo na barka da jala hade Ismail mu adale be Ismail suma chama me tunga fe anye suma wiye ba mako ubuka minenda kata tunga fe wala passe be kala ka bo mako ya ka chiwa no je Ismail mu ta ide barka dasi bamwa ni sigile ngine ne kabla nga telephone moro kunga to ta ko kale balo le be Ismail nimbe soma ko foto yi nuna soma ke na ko tulu bala tiki su sa nene ya wele mame mala kula ya bina tibi mo bodi na ya Musa korolin fokku da yemi nga salo gara bawo jela amba fe ka pro wala ke shula none fula ngene ndo fule nyama ko yi nyo mo do ni jole do ko fule ni mo ko di zuma
bɛɛ t'a fa ko ye sa karisa la mɔgɔ ta bama sara o ye tiɲɛ kɛ mɛ a tun bɛ minɛli kɛ ka bila den fitinin minnu kɔrɔ olu balolen bɛ yen n'u fana ma kɛ fɔli o fana kan ka minɛli kɛ olu ko ni sɔgɔma bɛ minɛli la ɲɔgɔn kɔrɔ lamɔ jigi ko k'a f'i ye i ye somakɔni fɔ a kun ko diyara ye k'u jɛ ɲɔgɔn ye soma ye k'u kɛ ɲɔgɔn ye soma ye an karamɔgɔ ka fɛnyɛlɛma la jigi ko ale tɛ siran i ɲɛ dɛ k'i ka mɔni fɔ i mana mɔni fɔ cogo cogo i ye cɛ minnu fɔ u bɛ yen k'u dafɔgɔ k'ale yɛrɛ fana bɛ yen jigi ko k'o f'i ye an bɛ karamɔgɔ ka kɛnɛ de kan jigi ale de fana mɛnna ka ɲɔgɔn ɲini kosɛbɛ a bɛna mundugula bulon ale y'o de kanu kosɛbɛ o ye fana karamɔgɔ ye kabini o ka hɔrɔnya de jansa k'a d'i ma ni ala sɔnna ma i tɛ nimisa jansa mɛn komi kow ka ca e t'ale dɔn kosɛbɛ mɛ waramasa b'ale dɔn i kana siga la fiyewu k'a ti fɛ ka kuma nin kɛnɛ kan ka sababu kɛ ale b'a karamɔgɔ de ka kɛnɛ kan bulo fana a n'o ma deli ka tigɛ ɲɔgɔn na a bɛ bulo jansa k'o d'i ma n'aw donna Bamakɔ hali sini sɔgɔma ko jansa bɛ d'i ma mɛ Musa i b'i da tigɛ ne ko ne ye n ka mɔbili ta ka bɔ n ka so ka se yan gasoil da ka gɛlɛn cogo min b'i la n'i ye jelikɛ pasalen ye i se ka jatigiw la Musa Jara i bolo ni sɔn mun na dɔɔnin kelen Musa kana ne si tɛ ne lawuli Musa k'a fɔ jama ko a nin nɔ ko ne tɛ nimisa Musa ni se t'i y'a fɔ n ɲɛna Musa nin lɔnni t'i fɛ a fɔ n ɲɛna Musa nin ni ɲɛmɔgɔ ɲuman de y'a fɔ n ɲɛna na ne ka bamanan juguw dɔɔnin b'i la bamanan ni ne mɔrɔ ya a tɛ siran na dɛ Musa mana bana kurma ko sigi nduze mana je kono sira bama ko sa dane baraje wa Musa chemanu ndeli ko bi ngamne la sira ya kono Musa ni bonyo go dem se ni mendele dia kono ni do deli moto la ka do deli mobile la ni si mo se ka ne kono no mi jabe Musa Chewara devil le kona kono ma koji imana ga chemanu mundele dia longolo kana chemanu fla dele dia kono da segi jaro nimba jaro ma dia kono ko le ta ko Musa jama ka leila da kunya glembe jama ka tigero da kunya glembe ikram ko kungola ni ma men gola kene ka ni o ke kene ore ka we ira ye Musa bara la kene ka mana ko kene ka indo ka Musa ni ibi ko ka fiye ko jige kai min fiye i kana tigɛ ale dalaka in la ni président kuma ma i bɛ se ka dɔ bɔ nin yɔrɔ la min b'ale yɛrɛ kɔnɔ k'a k'i ye jigi k'ale ni ala cɛ k'i ti nimisa jigi k'i t'ale dɔn mɛ Abulayi b'ale dɔn k'ale ti siran mɔnifɔla ɲɛ dɛ jigi ko ale ko i ma a b'a karamɔgɔkɛ ka kɛnɛ de kan a ti fɛ ka ko dɔw kɛ a ti fɛ ka fɛn dɔw fɔ jigi k'i k'a to nin cogo in na min b'a kɔnɔ k'a kɛ ko sanyɛlɛma ka ca nin y'a daminɛlen de san o san n'ale ko a bɛ ko dɔ k'i ye n'o ma kɛ
dadimentila o kokorotinda la i sago b'i da a ko a bɛ jeliw jansa 2000 ko ka 1000 di ne yɛrɛ ma o ye ne ka gazoli sɔngɔ ye ka 1000 di Waramasa ma jigi k'ale ko i ma jigi k'a b'i jansa k'i tɛ nimisa k'i kana siga o la fiyewu i dansɔgɔnin ko ani y'a kɛcogo ye Musa n'o tɛ n'i muso jigi 2 la don min n'i ye 1 kɛ a sɔgɔma i bɛ zɛnɛ buruburu ye koliji la dɛ Musa ale ko i teri de ale i ka se a k'a sabu b'ale la k'a b'a karamɔgɔ kɛ jansa baba a silamɛya 1000 jigi ko k'a kɛ i bɛ ka Musa in minɛ a m'a fɛ dumuni sa i n'a ka wuli bila bulon jansa 1000 k'a di ne ma su kelen a bɛ wari di ne ma fɔ ne baara quoi mais a ma fɛn kɛ bi dɛ ko karamɔgɔ kan ka jigi la kalanden kan yani n ka sa ni n kɔrɔla n'a bɛ se ka n balo n'a bɛ to karamɔgɔ ye kalan k'i bolo don diɲɛ la k'a bɛɛ yɛlɛ i bɛ fɛn sɔrɔ ne ko n ka taa kɛ karamɔgɔ ɲɛna a bɛ kɛ karamɔgɔ jugu ye ne b'i dɔn jigi sini sɔgɔma dɔrɔn an bɛ se Bamakɔ a bɛ lakale voilà a bɛ tagara ko ka 1000 kɛ ka Musa jansa taa n'a ka 1000 sigi baba terikɛ ka bɔ Bamakɔ a ko k'i ye hɔrɔn ye k'a b'i ka hɔrɔnya jansa 200 ko di ne jeli bɛ ne yɛrɛ ma ko ne yɛrɛ ka isan sɔngɔ ye esansitigiw ɲɛ bɛ fɔ haramuya la ko ka 2000 di jigi a bulon ma jigi ko jigi k'i bɛ nin lakali yɔrɔ wɛrɛ a ma Aminata tɔgɔ fɔ dɛ Musa Aminata bɛ yen dɛ voilà ayi o ye wara 1 de ye ko ne ka 1000 minɛ mais radio baarakɛla ka ca quoi wala i b'i den k'a di o fana b'a ɲɛ quoi
Afuere, ni a la gente de la que no te debe. Afuere. Tú le das cama. Somebody don't get go, got it here. Moya, somebody go, got it here. Kakabana and Marigada. Kabariganda in the in this rubber. All of them were down and I mean the gun that was forgiven for money. But where the Kinyang wanna say, okay, brother, Kinyang wanna say, Kinyang wanna say, Kinyang wanna say, if you pass over, Bagada Yapa, when you like this. Will you give like him and be like your donor? Magonya yele wala la ma wani kamme akwai nesu sabulin mu nesu batiyan mu na fanne tiratiyan mu na fanne bako kande ne wala la manana do ga na binya tanin dunin na
Bakwenesu ne manage dona komaro ne manage dona komaro bakande ne kansara de billawi saya salama jedemo komaya dala Contra mulher que isso, dana jota dana beleza boli favorita boli favorita ne bolola be mangana, como grama moya dia ne fagogande. Fagoga logo sungru de kaliso ya banaro, iba sungru de banaro. Fagoga ko boli zangana mo kaliso ya banaro, iba boli zangana mo ngana isoni fasya ko ni ngoma. Nanga kontrol ki dogo fina Kozala gaya pali wala gaya jawi takura wala adamanga kadenge mari wele ka kole flansa mu ma wele kontra mule ki ko fina re ko kande ne zo marna kini la nyini ko langulo de la nyini marna kini matro ko do mele se matro la de chaka kora jamuna ko to ye fa goni ga minge mo ya ro be fi ko de ko ni so Salon ningera ni kele ya fa ko kande ka mobili dalu di ne ko no ma ko to ko songo ka wa mo mo di ne ko no ma to ko songo ko ma be ka no salon ni na chala banaro ni do vale bragila wale ma ni do vale bragila fa ko kande I kale jabe sumo ta bunya kele Sɔgɔma da fɛ dimɔgɔ ye bɛɛ jɛ ye mɛ ka tile bɔ k'a ti nɔfɛ kasa dɔ de b'i nɔfɛ donc sabali dɔɔnin sabali n bɛna d'i ma sisan n ma kɔnɔ dɔɔnin daw Mahamagara Salango n ye kuma dɔ f'i ye a ɲinɛ n bɛ kura ko wɛrɛ f'i ye n ye min f'i ye salon n tɛ segin o kan Fago Jojugu takun ye diɲɛ nɔfɛ ko ye e dimi bɔ I fa la ka dimi bɔ I kabila la mɔgɔ kelen bɛ ko fɔ dugu filɛ Abdoulaye dugu bɛ ko fɔ mɔgɔ kelen tɔgɔ fɛ jamana bɛ ko fɔ mɔgɔ kelen tɔgɔ fɛ e ma ye diɲɛ bɛɛ Mali tɔgɔ dɔn bi a sababu ye jɔn ye Asimi Goyita Fago Kante na ni ɲɔgɔnna soma denmisɛnninw f'i ye minnu ye dimi bɔ anw na somaya la ka dimi bɔ kabila la Mo cɛ dama dɔ ko f'i ye e ma Sunkalo Sidibe ko mɛn wa yɔrɔ Sidibe denkɛ Nana Jɔnta Pilisa fɛnɛ bolo Fago e ma Gaye Kanute ko mɛn wa ale bɛ Faransi ni Ameriki cɛ va-et-vient la a tɛ ka kɛ ayi ale tɛ ka yɔrɔ jɔsi la a tɛ métro baara la dɛ ale bɛ tumaya de Gaye Kanute Fago I ma Amadi Bagayoko ko mɛn wa Burama Bagayoko kun falen a balolen bɛ Kalabankɔrɔ Somu to mais nanga somake dɔ ko f'i ye min mɔnɛ bɔ anw na ɲinɛ san kɔrɔ a ye moto min nin sisan a bɛ moto 15 bɔ Katikaw ka kali Wɔlɔnin kali a balolen bɛ Dramani den ni Dusubaden don a bɛ Kati dugutigi tɛ maire tɛ député mais n'i ko ko somaya la ko Kati bi Abilaye maaw hakili bɛ jigin kali la baara de y'a sama nanga numukɛ dɔ barika da yan a tɛ yan mais a tɔgɔ bɛ yan Yakɔrɔden Saka Baba Ko cɛw de ka di ne ye minnu ta y'u ni ye somaw de ka di ne ye mais soma denmisɛnnin dɔ filɛ Falajɛ min ye kɔntorɔn ko nege don maaw la Musa Fo kɔfɛ Falajɛ Papisi Fati Falen den kɔni Falajɛ dugutigi tɛ Alimadun tɛ Falajɛ a ma Falajɛ tun tigɛ mais bilahi talahi n'i ko somaya la bi ko Falajɛ dɔrɔn ne b'a fɔ ko Papisi ka quartier wa Fago o bɛ ka fɔ e fɛnɛ ma bi dɛ baga yɔrɔ dɔ la cɛw fɛ a sababu bɔra e fa la baga yɔrɔ dɔ la musow fɛ a sababu bɔra e fa la a bilahi talahi somaya ka nege don soma denmisɛnnin caman na Bamakɔ bi Fago a sababu y'i I ni jɛɲɔgɔnw ni dugubadenw ni teriw Jojuguba ta kun ye diɲɛ nɔfɛ ko ye wa e ye diɲɛ sɔrɔ a la dɛ fo n'i ban ka dɔ di jigi ma ka dɔ d'aw ma salon a barika ba 20 yan jigi ma tigɛ moteur min bɛ ne la Irisi moteur don n'a wulila a jɔ man di o de la n tɛ sɔn kuma ma kuma bɛɛ mais n'i ma ɲɛ n bɛ kuma n b'a kɛ sɛbɛw de la Dawda bolo ni sɔn ko na ye sabali mi delila Dawda I jɔ I la tilalen kɔfɛ I tɛ ma mɔgɔw don ne na
Kabo dugulo kasaro kono kana se dugulo mako kono abibe program ni protani nduma mako kabo ye bena kana sanjoro ni mako kande wati boli mana ni ngama kanon ne no wale no kanon ne jele no fa boso ye ne kono mana kanu mana mo na dugu ni be so be kana kono kanu e kana kanu ne bolu ni bin sai Cuando la nena la, como canene wala ni su cuando la ye jombe, ya besite cuando lo ye. Aba binrola, canene wala ni su cuando la ye jombe, ya besite cuando lo ye. Jelmurbo hageto mbati masisa. Jigi hageto na ni kuma na ni ya mikoro na yi na ngapuma bongo. Tabi doro sa. Se mo ka bo jigi ya. Ye be control do ko se mo la be fa. Ba do.
ida fo ko baka mangarade ka batike ka taa parfum san jeli molo ji no ka kute de kasa duman ko ko fago ne ni so jara sunna parce que ma chama ne ba daminɛ o tɛ se ka lafa salango a ye nin kɛ ɲɔgɔn fɛ a barika ba bi saba ni ko nin kelen nin kɛ o kɔfɛ tuguni sayalama tɛmɛ ani bi cɛ fago ye wari min ci ne ma orange money la a bɛ ba tan bɔ jelibeni nin ta i ko don crédit la crédit tigiw ɲɛ kɔni bɛ haramuya ne t'aw ma dɛ Kante sumaya n y'a f'i ɲɛna baraji foyi t'a la alikiyama jɔ don diɲɛ in ɲininan don n'i kɛra somakɛ duman ye i bi diɲɛ de ɲin'a la mais a fɔra ne fa ko jinɛ bɔra soma caman ye ne taara u ka so n'i ma t'o sunkuru sɔrɔ sunkuruba dɔ sen kan i bɛ t'o kunkolo sɔrɔ bulɔkɛsu kan Fako ne taara i ka so ma fɔ i kɔ ka dana jɔtɛli dana terisa ta ka dɔn ko jɛnɛya ka di k'i baw ma ka dɔn ko nkalontigɛ ka di k'i baw ma ka dɔn ko nafigiya ka di k'i baw ma nafigiya fana ka di kuma dɔw ko parce que u bɛ a tigiw bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la kuma in ti caya Jeli Modibo min b'i kun ni kan cɛ n'i y'a ye n'i ɲɔgɔnko confié n'o tɛ Bamakɔ kɔnɔ Mali kɔnɔ Burukina kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ Laginɛ kɔnɔ ne bɛ cɛw dɔn a kɔnɔ tamariw nɔfɛ mais k'i ɲɔgɔnnaw confié o la i k'a dɔn ko n'an bɔra yan nɔ ko a ko tɔgɔ fana tɛ da yan e ta in fana tɛ da yan n'an jɔra kɛnɛ wɛrɛ kan e fana ta in bɛ bɔ yen. Jeli i ka kuma ye tiɲɛ sɛ denbatigi ka mɔgɔ gɛn ye tiɲɛ nka ka dugu kare munumunu in nɔfɛ nin de ye baga Fako ye k'a daminɛ ne ka denkundi la ka na ne ka kɔɲɔ la ka na ne ka banaw la n'a fɛn fɛn wulila ko de telefɔni a bɛ Fako sɔrɔ wa ne ka ci tɛ jɔ a kan dɛ ba de bɛ den ayi mɔnifɔla nɔ tɛ dɛ jeliw nɔ tɛ jigiyabulon nɔ tɛ arajo alimatɛriw nɔ tɛ debi de y'o fɛn dɔ to yen debi y'o fɛn dɔ to yen Fako e yɛrɛ ni Ala cɛ ne taara kɛnɛ min kan n ko mɔgɔw k'a fɔ ko Fako tɛ yan Fako e y'a tila kɛ ka wari di o bɛɛ ma wa y'a tila kɛ ka dalu di o bɛɛ ma wa i b'a fɔ ji bɔ barikada san 7 san o san a barika Fako Kante sagajigi la 18,000 20,000 20,000 Fako i ni ce wali ɲuman sarata ma to ye ka fara Isa fila ni ɲɔgɔn Balajan fila ni ɲɔgɔn Manadaw fila ni ɲɔgɔn ko in bɛ daminɛ don min na mɔgɔw kan ko sukuru tigɛ don o don ne sɛ fagara mɔgɔw bɛ ɲɛ ko sɛ naji la nka bi misi bɛ faga sogo bɛ dɛsɛ Fako bi se don dɛ i ni kunu i ni bi Sumaworo Kante i ni su. Ok an bɛ Manakaw bɛɛ lajɛlen fo an tilenna hɛrɛ la Ala ka si hɛrɛ la ne kɔntannen don kosɛbɛ ne ni Baba bɛ ko in daminɛ don min na ma caman fɔra n'an bɔra sɛ san kan a bɛ fɔ k'an ɲangi de bi wa k'a ye dɔn ɲangi bi wa an mana bɔ sɛ san kan k'an ɲangi de bi wa k'a ye dɔn ɲangi bi wa ko bi ta ye sɛ ko ye ko bɛɛ yara Sibo an ye turaw caman fɔ la sa a ko ne sɛ ko la ale turaw kuma bɛɛ n'a fɔ don de don kuma bɛɛ n'a fɔ don de don ne bɛ se k'a fɔ ne sewara kojugu sewara n ma se ka ko min na n tɛ se k'a kɛ donc n'o fɛn fɛn nalen b'a bɛɛ fo Isa yɛrɛ bɔra kafara ka na i ma n sumalen yan tellement a diyara n ye kojugu ne bɛ adamadenw bɛnnen de fɛ ne ti kɛlɛ ni fɛnw ni ɲɔgɔn kuma ne t'o fɛ bɛɛ ka kɛ kelen ye a fɔ jigi ye n'ale kɔri diɲɛ san san bɛɛ nɔ la ne silamɛya ba bɔ n'a ma sisan i y'a faamu dɔnni tɛ la dɛ mais adamadenya de ka di ne ye sinon dɔnni foyi tɛ n na mɔgɔninfin
isa bura ka fɔ sa ko mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ o bɛɛ cɛ de dɔnnikɛla ne y'o fɔ la a dabɔlen woroko kama a dabɔ ko wɛrɛ kama dɛ ne kɔni t'a dabɔlen woroko kama ne b'o fɔ bɛɛ donc o la dasi ba fila ba di jigi ma jigabulo mɔgɔw bɛ yan an b'u jansa silamɛya ba tan ka di jigabulo ma ka bɔ mɔgɔ kɔnɔ a ka jan i y'a faamuya donc o la waati bɛ sɔrɔ yan donc o fana bɛ tila jeliw ni a tɔgɔ mɛjaw donc ani fɛngɛ a bɛ waati bɛ tila jeliw ni bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc 40,000 bɛ yan su na a ye bɔ est-ce que i y'a faamuya donc condamné don kojugu de isa bɔ ka fara ka na anw dɛmɛ nin ko in na a diyara ne ye i y'a faamuya donc 40,000 bɛ yan 20,000 o bɛ di jigi ma 10,000 bɛ di jigabulo ma 10,000 donc jeliw ni tefɔ ani kameraw aw k'o bila ni ɲɔgɔn cɛ a ka jija kɛlɛ kɛ ka bɔ a la a to bɛ kuma dɔn. Jeliwɔrɔ n bɛ faw ka kuma fɔ ɲɔrada ka ɲɔrada ni mun ye walaɲuman dɔn. Jeliwɔrɔ a ye fɛn dɔ fɔ o ye tiɲɛ dɛ. Jigi ka ban mugan ye nɔ minɛ. Jigi ka ban mugan a ka kalannaw filɛ. O ye ban mugan ye. Jigabulo mɔgɔw ta ye 1000 ye. Jigabulo ka bata Mamudu na minɛ. Jeliw animatɛrɛw ani kamera ani devoir o ye tilayɔrɔ 3 ye. O naani yan naani y'o ye a y'o tila o ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ problème ye mais denkɛ hɔrɔn dɔ k'i hɔrɔnɲɔgɔn tanu t'i kɛ muso ye dɛ. An bɛ fagaw fɔ ka fara Isa fɔ k'u waleɲuman dɔn. Dakɛ foli min na n ka yan ta an bɛ mana fa a su a bɛ yafa ma fana ne sabali tɛ jɔ kɛlɛ kan ne ma mana fa su kunkɔrɔ ta sabula a tuma min kɛra bamanankan de la bamanankan mana fa tuma min kɛra bamanankan a ko jajɔ kuruba k'a ka fisa kelennajɔ ye e b'a kɔrɔ dɔn an bɛ fara olu de ɲɔgɔn kan nin yan an ye tiɲɛdala ye mun tɛ tiɲɛdala ye mun yɛrɛ tɛ foyi la an bɛ fara ɲɔgɔn kan a ko ma caya wa n'i ye nin ko ya balajan kelen ma jigi bɛna ala ŋɔni fɔ ka taa o parce que jigi bɛ taa ni baro caman ye a tɛ taa ni baro caman ye dɛ mais a ye mɔgɔ caman ba ye o de kosɔn ko jajɔ kuruba k'a ka fisa kelennajɔ ye balajan jija i tɛ mɔgɔw ɲini mɔgɔ ɲini don n'a bɛnna i kungo don ma i tɛ mɔgɔ sɔrɔ ni jama fɛn fɛn nana balajan i ka sabali de y'a la se ma hali bi ala k'a fara i si kan ala k'a kɛ kɛnɛ ye ala ka juma